صل على نبينا صارنا لتيك محمد الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أم بلا جلفو كان ألا كان بالصوابا بالغمسين حديث كلم بأمبولو ينو أما فيك كما أو حديثين كانغا أم بفن من فتن من دون كوفو أو حديث جمالي كو طريق الجنة الجنة كسرة الجنة كسرة ودفلني نما من بافه كادو الجنة كوننا كالجنة سرو ibi haditha iba lamen chogo nyumana afora kono chogo minna ka barake uko chogo la siga foitala ni ala sonnama ibi aljina soro wa haditha jumende an mu'adh ibn jabal radiyallahu anhu قال قلت يا رسول الله أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني عن النار. قال لقد سألت عن عظيم وإنه ليسير على من يسره الله تعالى عليه. تعبد الله لا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت. ثم قال ألا أدلك على أبواب الخير؟ الصوم جنة والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار وصلاة الرجل في جوف الليل. ثم تلا تتجافى جنوبهم عن المضاجع حتى بلغ يعملون. ثم قال ألا أخبرك برأس الأمر وعموده وذروة سنامه؟ قلت بلى يا رسول الله. قال رأس الأمر الإسلام وعموده الصلاة وذروة سنامه الجهاد. ثم قال ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ فقلت بلى يا رسول الله. فأخذ بلسانه وقال كف عليك هذا. قلت يا نبي الله وإنا لمواخذون بما نتكلم به. فقال ثكلتك أمك يا معاذ. وهل يكب الناس في النار على وجوههم أو قال على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم؟ رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. الترمذي وابن ماجه وأحمد وصححه الألباني رحمه الله. أما المسلم أما بلا جلف معاذ بن جبل alde hadisa mine ala kira la ko ala kira ko ale ko ala kira ma kira ne khibaruya ni baraye bara mimbene don aljine kono para mimbene yorma jenya ka botasmama okmana ni ngani ni ngali sizangwa abe ko ni nganga ge islami be ka hamina ngode ba ni islami be ka la nyini de islami be ka hamina ngode ni okmana kira jabu mindi muazumanina o abikam o jabu ndilendo akam manton kelenkele mbela jelelima kongo kirama bara do fonye bara mimbendo aljinena bara mimbige sabaye ka nyorma jenya ka botasmama kira ko muaz
iye ñiningali ke kabo femba mare igani ñiningali nin kologa girnde konga akan nogo mogo kan ala ya nogoya mamin ka bari ki don aljina kono ki yorma jana ka bota sama o de fem fitini yere aka bon yere de koy konga ana giriya na bonya be aljina doni abaraw keli akan nogo mogo kan ala ya sa nogoya mamiye hokman amma yin ala fe alaka anogoya anye amma yin ala fe bara min bege sawe ka nyoma jana ka buta sumama aka nyoma jana ka bo o bara shabela jelem bara min be ansu na katara alama ka aljina sira do anguru kando aljina ko nonna ala ko bara di amma ala ko bara nogoya anye kira ko o jabula sasa muazma ko okman oyem jumende a folo ka alabatu kana foy flanga foyani alay ika alabatu ikana foy fara alaka ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah alay kelene filanan talare sankolola dugukolola foy ni batu manga fo ala kelempew wa foy te maye fo ala kelempew imana fenwere ke ala ye doro maye do o yengalo ne saka ke ala ye e yengalo ne tege ka ala kelebantiya kuma ala kelebantiya onu muhammadur rasulullah onu de bitu nu nyogonya ala ye keleye je nyogon ta ala filanan ta ala muhammadu ya ka cide kadda ola o ko fe ka selijo lu kore jumene selifana la gasara fitiri safo somada ko lu seli aseli watula ka seli chugo ya nyumam fora chome ka ke o ke chugola afora chegorbaw akoto kata seli ke yoro mun no misiru ye jimama yoro ye iki jantola ka jagadi ni ala ye nafulo di mamima ka jagabo o kera sanu yewa o kera wari yewa o kera saga yewa o kera bayewa o kera mishi yewa o kera ye commerçant yewa ibi marchandise ta ku fere asanyele mala abe asara nisabu hakema ka jagabo iga sungolo sera ka sungolo sun oye wajibi yika ni ala ye sedi mamima ibse kata hijula ala ye sedi ma ibse kata alkaba hiji kata hijula ishi bela jelen gono shien kele wode wajibi wode farla kira ni ndefo muazu akaba kira ko tumini ka do farakon ako muazu ala na'amu ciedo adulluka ala abwabil khairi ala adulluka ala yalin ki kanaba hera bondaw kan nga hera dawiri lawa hera bi soro da munun fe bara munun fe ko bara nunun fuye wa ko lu yiri lawa ako awo o fonye oye katoka sunge isego mana ke nafla sumunu ye farda ko fe مثلا كالو كل سبع وكن تاني السبع تاني ناني تاني دورو والما إمام مالك يمين سبندي تلفلو تاني كله مواني كله تاوتا وفلو وكن والما نبذ في مير لا مين كذا كذا مني يركا نافلا سنة يسوق يرفعنا كه ko sumbe ke tanganaye abike garriye iye kawluni tasmache ko katoka sarakati lubo sarakati ale be khatawu faga comme jibe tasma faga choko minna ko mana iye khatawra ka bara munun ke
imanga ga munun fo imanga munun ke ka saragatili bo saragatili bi ke sababu ye ko tuse ka boyono ani tuguni ako wa salatu rajuli fi jawfir layl ani cheka seli wala musoka wuli ka seli sudu tilama fe wati mina ubesino sinogo jawati e ka wuli ka seli jita kini magino nyogonya ko nimbe hera bondaw de yego o ko kira ye kalange tata jafa junubum ukere bu yoromo jene ka bu dayaroma iga dilan flani iga matla dalendo dara nyuma bala kungoro dana bala usulam bi kungulo la kasatu mambe no ko lu bete yono ka wuli kaseli o ko kira ko na amu chiedo ngi khibaro nu ko be kungulo yewa ko wiyero kungulo ye minye ani antuloma ye minyere ana jingo yoroma jine ye feminyere ngo fiyewa ko yero kunya minyere ngo fiyewa ko bala na amu chiedo kira ofonye ako ko be kungulo jumene islamiya giga islamiye islamiya de duru min furakatame okmana ko wa umuduhu asipasmon antulomon comme ntuloma tala asega jore o seli de o wani ya be gini selite no ntuloma te de asega jore a jingo yoroma jenya ne o jimene jihadi keli kada jihad la ala kasrala ka jihadi ke ni aniga nafoloyi ka jihadi ke ni dungo ko toliye jihadi façon bele kata kafiru kele fuga do islamiya la o jihadi do ye jihadi wala bele minga gele katimo ko nin kele li o ko ba ko mbi khibaro nu ko bele gele mara bagaye min be ni bele gele nyay bolo ko ni sella ni alaga kele nyay ka muhammad ka chide ko sabati ka seli ka sun ka jagabu ka ta hijula ka wuri sufe ka seli ka to ka nafila sun ka to ka saraka tulubo mimbe o belegele nyai bolo mimbe se ko belegele nyai bolo ika nim fembe yin bare mbeke wala sa ka se ka fe nyuma yi bolo ngo fiyewa ako na'am o fonye ako ala kira sallallahu alaihi wasallam o yorola ayemne ni ke ni ay nanne aya nene mine ne femba yede aya bo nyisi annema kan nembay ko mine ako nyebe ne nare nende wa nin so mine ka ijanto nenare ijanto ni na nengui ijanto alare oban ni sella nu sunna kaslamiya baro bela jelenke ijanto ni nengui nare note ika fenunu annafa bi doya ko sabare bi binan tanya annafa la yar alakan kisoma ijantu inena kana mo wonne nae kana mo korofo nae kana kuma fo nae min manga fo onanyo wono ijantu lare ko ne ko alaka kira alaka nabiyima o kuma na yali on be min ni finya ambe kuma ni munyewa ambe kuma munun fa ambe min no yewa ko he ibanta yani non abeko mi denti bablo ni arabo kuma gande arabo ko kuma sendo do ko sakilatu ka ummuka sakila de musumi amana demi wolo o babo ka bi ko ba ya don doron o de misigi abi de woro wolo abena ni sunjani ni ka foni mina ni la remplacer o fa bi la ko ba don fana bisigi abi de woro wolo o muso nga husunu dumane do ko sakila de yo ko arabo kuma ta sarar da ko ibikomi o muso nyona do ko muso min wati be adum aga husunu dumane do ko yelo fembe mo biri wa tasbana wa unyedaw kanwa wala unnuwo kawa fa manake unne ngati gefen mana foite mo odo tasmana de fo unne nunu nga kuma kande kuma nanganja anto anne ngunu nunu ukanga mimfu ango shido ninde harisa yere
ala kambe asababam afoti nyuma ala ko no yayi newun tige fon mana newun bige bara jum nembe bara juma min lasima ni obige sawe yi fe min fo mooma ka mo lebu u farkolo bla ol maka tama nin na mi mayaye neunga baraju do al ghiba mo korofo nami mo bla nyogona ngalon tige galon fi kafriya kuma foli yele bona kuma foli ibilade mindi mo ma takana ni kera men kita ita dafa wana nyogona ode nenga baraju mo yele ibn daqiq al-eid ko ni manana ala kala ngabo ko Muaz yenyi ngelige kabo fembama Muaz kala ngakenyi nga kabo barado fonye min bendo aljina na bin ronya kabo tasmama kila ko ma yenyi ngelige kabo fembama ko nga akanno go moga ala ya no ya mami ala ka no ya anye mana ala mana mo min benyo gonya ki ben semma ki kanda كذا على كبثيمة بدو خلاص دينا خلاص ليما كبدو خلاص عليه أبين نغيوتك لما ما كوي على كان نغيا أني أقوم نقول كسليجو كنا نسلي يا كلا على يا دفلين يومانغا أقوم أنا نسلا ميا شريعة تويه جاكا سون هيجو أقوم أقول إنكي كندا nyuman dawka nyumanya bonda ngo yirlawa ako sunye tanganay sun muradu yanno sun nafla sun gonne farra sun dere tangana abiki masuturaye ki tanga kabo tasmama go sadaka tilifana obiki khatawu faga ago sadaka yanno ibi sadaka tilim mo be khatawa kambe min farra jagati kelere min farra jagati kelere ore la yini yanno ako cheka seli sudu tulama fe gofa ay kalange jumende ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bima kanu ya'malun sadaqa Allahu al-'azim ay aya ndikala okoro ko ni mami njora sudu tulama fe kika sinogo na jato yeno iye sugandilike senga ibe minjigi ya ala yoro munne ba to ibe sinogo nto yeno ka wulika seli ijigi ya be feno de kan no be Allah taala yoro ko ne oro ko sibika sino wona jento eno ijiya be feno de kan obi ala bolo iyeno kone o tamakiya no nata ibake wala se ala ko de dima man mana seko wulika sudu telma fe kaseli ka wulika seli o kasara an ayofu ayarona ako ko fala ta'lam nafsun ma ukhfiya lahum min qur'an inni ke dunya like fenna uye min dogo oluye kamini nyeje yala de ni saraye utun kera be min barake ale min bila yeno nunun tigala moye mashta hakedo annana kibaro dola ko ala Allah tabaraka wa taala abi woso nyonyane ke ni sufela jo bagawe du sudu telama ko su dibi ko non mam no wuli ka sili ko ala be woso nyonyane ke ni oluye ko aba ala ba fode unzuru ila ibadi wa qad qamu fi zulamil layli حيث لا يراهم أحد غيري وشهدكم أني قد أبهتهم دار كرامتي على بافو أو قفل لك يباني كتر نكا جوما وفلن يكا ويل سود تلا ما في سود بلا ما شي نيتولا فما نك على دي نيبولا على دي بوكالا على يا بدون ويوكا سينو تو ينو كوكا دلا نيما نونو تيونو ale ala yinini kama
wa awi ke shire nga shire ka fo nyenga bonya du nyo daga ndiya nunu ye kwa nga ala ka bonya du mo alheri de ye kwa nyenga bonya du daga ndiya ni mo ko fole nunu ye kwa ne kuma ka wuli sufe ka sele afasa mun tiya ka bon ko sabe afasa mun tiya ka bon ala ka mo nyumo o ka ma kerengere yelo wute shu besi no fio amana gele chogo igele ya ka argan fila seli ka wuli ka seli hari argan fila franchini ikika duwa uke fasa mende min fora sujola ni yoke ibido sorala okofe ako ko wazir sanamihi aljihad ajingo o yoro kortalen o jihadi zurwatu de fen nin fen kullu shay'in a'lahu fen be yoro kortalen o zurwatu de comme nyame jingo de be asanfela o de ka jana yoro be o ko jihadu oni foyte nyon comparer barawla ko ceru na kata keba abu burda de be hadithen ko ceru na kata kirama ko cengu ala kira dulluni ala amalin barado nkanda barado kan bara mi be jihari ke nyonya bara mi me ko mi jihari nyona kwa o bara yira mi ba ke nyonya kira ko kon to soro o ka ba ko yele ebisiwa ni jihari kera bura kata jihadila ika seli yoro le ka misiri kono nana ika wuli ka seli iti farti fagafio ka wuli ka seli doron ka seli iti farti fagafio ka sun iti sun dongo do be sun ka tutu nyona ka su be ke sella cheko ko jonne bisola ka dongo do su ni su dona doron ka su be ke sella ka dongo do ke sunna jemi sola kuma ne okuma ko rega ko kuma ko jihadi femba de o ko akelen ga ko ngi xibare no bela gelen ga marale baaya ko nunu be mi ma bela gelen mara ako awo fonye kira mi ne ni annenye ako janto ni na ni so mine gira kan ni garde okuma ko kira ayasu ka bla folo kafiru ka keleka kafiru ka jihadi kan way folo o ko ananata ka bu kadara jihadi bele ban way ni dumende ninga jihadi kan ni so mine ka bo kuma min mige sabe ka toro ni kuma mige sabe ka halaki iki ni mine ka boma garo ka gelende mo be yani be kuma kamiri yinin kuma en abi chogodi ngan na fa de be no be nga toro de be na bari ina zikira yano aye fa innahu ja'ala akthara dukhul an-nas nara bisababi alsanatihim aye mo la sun chama ndo ni tasmana asawiya soranu unnen de yere asababu ya sorlan mo chama miro tasmana ko aga tasmo ndo ni sababu yare abi soro ne fangalan de ko kuma alaka antanga anye nun toroma atimna hadisala kitabin gudana ko alaka ko ni mami man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut ni mami mbelli manani alay anani don labanye ni bi kuma iga nyuman fo wal me kidade ni be kuma nyuman fo ni se kuma nyuman fo we kidade de kana kuma ble abira hada ko na tukun kirako may mana dana yata ne man yadmanu li ma bana lahayhi wa ma bana rijlayhi admanu lahu aljanna may mana dana yata sangane yata ne kalaru tanne ya dafa kafo mimi daf kala ni nyonche an mimi sen file ni nyonche kafo ibolu garde ibolu tanga
umanga do manga simun manga do yoro mun manga mun fo ka fuki bolu tanga ko ale fana be aljana la hedu dima ini seray dala ka sey farjila ko ale fana be aljana la hedu ale fana ba tayi ma alaga on ko ya anyi alaga anse anda barawla alaga anse anga kulsi jurula saadi ko alaga hine ni hadisai ko hadisa chaman nana ni lasilina min gacha ni nyogona anini mbe ka suru nyogona kairanga mana alaga farra nunundi ki yurmo jena kabo haramu atina ma ko nunuma ibi aljana do aljana ko nana ibi kisi kamni tasmana mana magangutu nunu nye obana oye islamiyya to istahaqi an limaniya oye islamiyye oye mu'minaye ale billaba kake ala yin siranya jonya ale billaba kabe mo ni yorbatibuye ani mo mana do ni sira tigena kama ala ka on ko yaani ni sira nunu minani ala ko on ko yaani anga magangutu nyima nunu ya ala ko on ko yaani Mu'adh ibn Jabal kilenga fo ko kira inkibarani bara mi mendo aljana na kanya majana tasmama ko aljana o dudo de ale dun labe dun aya dan ka labe yeno ka lasago aka jom mumina wi ale stranya bagaw yokoni dun ko nana aljana ko nana fembala nyema dele ka min nyogonye fio kiloma dele ka min nyogona me ama hali toni dan fendu sukunga o ba ko nana iye fenyuma munu yere fama fa fenyuma nye ni yo lu yere fengo fa fenyuma nye ni yo lame ni yo men itulo la de alwa fengo fa fenyuma nye ni du sukun toni na no yere no du jigiri du sukun na de aljina ta ga fusani ni mbela gele ko de aljina yere ala ka dama ku tasma fana ko ye duye dumi ala yo lade kafiru ye nyangata shia bela jele mbala ogmana Mu'adh ayini ngalike ka woni nimma bar ni ne ba ale lahami ni ne ale ka jorona koye kuma kaka mu'mina kelengele bela jele ni fana ka hami ka jorona ko de ba ala ki don aljene kono na ala ki yorma jena ka watasmama ala ko ke anye bari mana aljene soro ode ni yoroba danyoro yokoy ala ka jemi soro yende alako faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatud dunya illa mata'ul ghurur umana mami yoro majina ka botasmama ko do aljene kono o tila modeni yoro basro koy alako ni yoro bay alako damma jega nyina mayema negani do fanje fitini do dro ibul ka bod yano dondo wato wati ita don bido wa shino do wa ita don mbani ala to domina nabi sama akaso an ala bi nyogon fe akaso ala jinembe ankoro kira kelenga fo muazma nyi ngali ka bo fembama o jumende ni yoro soro ni aljinaye kisi ka bo tasmama kiyeni leke kabo femba mare konga kira ko anno gonna konga akan no moka ala ya no ya mamin kande ala ka no ya anye kuma anana ka baro dantiga ye kelengele ika ala batu kana filanga fe ninge ala ye ala batuli ka joni ala ka batuli nyamaru kan batuli kuma na fen toli jele nyana alaye kana foi filanga fe ni alaye malikate minga surukata alama nabiyimate minya cidenye wali jute
ame ma hakil laji okmana anka sheikhunu anga karamonu mautere mofa anye wa anyere tegu kewo yefana alaka walujudo alaka mo bawdudo amme tuguko uye kana sira min bila encore ani anga alabatu ni minunye ni sira minye amme tuguko ni ode amma fo kuye alaye amma fo kuye nabi maye ay amo fo uyire fana mo fo anye ogmana anga hakilla ni ne ya ulakun alaka ma bawdo uye alaye ala sira uyo de bla encore ube ka fo anga tugu alala anga alabatu anga alakuta teyno uyire be alabatu de uyire ye boyenso ni ko alabatu ndeye ومن آخر بتوكو وكانوا وكسر لا وكان بقولوا لا سكتر على كلام كتر الله تبارك وتعالى ما أما فوقي على يده ولا فوقي على كرا يده أيده أما فو أنتو فو وأجر فنا مو فو أني فنا كعلى بدو كنا فوق فلان فين على يده ومن فلان أكوكو كسيل جو seli joli kana ni aye annongu ndafale aka wajibu ja famu ndafale asharatu ndafale kama bi fiqh kitabu la choga minna anani jaga boli sungalo sunni alkaba hijulu okafa nana ka foko anga hera saraw yirilawa min bila sekatara hera bonda mawa ako awo fonye kala ko sunye tanganai mana okoro jmele annahu wiqayatun yaqi min al-ma'asi fi hal as-sawm wa yaqihi min an-nar fi yawm al-qiyamah sun abike tanganai moye kabo ala putawma kadaga ni ere be sunna sisa nege chaman tilo ko chaman yere nege yere tila yere ko ifare bi fa salay bi ko ala ko tabaro mo ko sun yere ko nona ko obe sunna o yeta yego abe atigala mo tanga kabo tasma fanama qiyama jodona o gaba ko saragatili tudfi ul khati'ata obe khatawu fa ka boyno ko mi jibe tasma fa ko mina الصدقة هي بذل المال للفقير والمحتاج تقربا لله سبحانه وتعالى وتقربا وإحسانا إلى الفقير وهذه الصدقة تطفئ الخطيئة أكو صدقة لمكرودة كان نفلوجي كتر فانتما أنا كتر حتاجي مغما إبادة ما جمعنا كمان wala si surunya nyirini katara alama kone alaka je ikoro alaka son iye ibadi fanzai ma kalel nisonja o manale nisonja ala fana bi sonni o ala ba mine ki ka baraji badi manoye koni saragatilin de ninne be khatawu faga ka boyno okoro hada maden yi khatawura femununa wajibi min yo toyeno walma bara haramu min yo lu toyeno ni to yo lu ke akamode mo komi jibe tasma faga choga min nagwa ambe ba do ka fo ni jibo tasma ko ne ka gona abi faga de siga fo tola o ko chogoro saragatil fana ate fo to kamino junubula abe junubu be faga tu saka boyen alaka ando ya anye o manana naka fo ko cheka seli sudut su ko nona o fana be khatawu faga ka boyno katoka wuli sudut la mafe wati mina kay mbisi no gola musay mbisi no gola eki wuli ini maka be ini kay iki magino nyogonya ko be khatawu tu saka boyno comme ni mana jibo tasma ka choga minna ko ne wa afdalu salati al-layl an-nisf ath-thani aw al-thuluth ba'da an-nisf al-awwal
ko su nafila seli wati fasamunti tilancɛ filana mana se minui tɛmɛnen kɔfɛ walima sulusu tilancɛ sabanan tɛmɛnen kɔfɛ tilancɛ nisifu fɔlɔ tɛmɛnen kɔfɛ kɔni midi tɛmɛnen kɔfɛ k'a taara dugu jɛma n'i y'o tila yɔrɔ 3 ye o fɔlɔ k'a taw la ko nabilahi dawud alayhi salam ale tun kɛra yanamu nisfa al-layl su tilancɛ a b'o sinɔgɔ tilancɛ sabanan a b'o wuli ka jɔ a bɛ wuli ka ala bato la tilancɛ wɔɔrɔnan a b'o sinɔgɔ o kɔfɛ kira ye aya in kalan kɔni tatajafa junubuhum kata ya'maluna man kɔni kuma ni ka nin kɛ shiri ye a ye kɔni mana seli sufɛla kɔnɔna na fasamuntiya min b'a la o ni aya in de ye o shiri ye quoi kuma anana ka dafa ko be nafagatili kɛ kamini fenna an b'u garzaga fɛn min na o kuma o fila ye jumɛn de ye saraka ani sufɛ nafila seli o de fɔra a kɔnɔna na saraka ti boli kana jɔn saraka la dɛ i ka seko ye min ye saraka la a di lɔgɔma kelen saraka do minɔgɔtɔ a minɔgɔ ka jifilen fa ka d'a ma a ka min saraka do kamana ganto ko a serima mbeta ini ala cɛ i se ye min ye a k'a ye ala kosɔn i bɛna baraji sɔrɔ ɲɛ lahara o kuma ko ni hadisa min filɛ nin ye sisan faydaw caman de bɛ hadisa in kɔnɔna na faydaw caman de bɛ a kɔnɔna na o kuma a dɔ ye sahabaw u bɛ hami baaraw kan baara min b'u don alijɛnɛ min b'u yɔrɔ jan ka tasuma ma o de kan ka kɛ silamɛ bɛɛ ka hamina ye a bɛ min yira an na tuguni k'a fɔ alijɛnɛ tiɲɛ don tasuma tiɲɛ don alijɛnɛ ko min fɔra tiɲɛ don dɛ tasuma min fɔra tiɲɛ don u bɛ yen nɔ sisan u bɛ yen nɔ u tɛ ban yɛrɛ u tɛ ban u bɛ yen nɔ kira y'a yɛrɛ k'a fɔ u ye ɲininkali ka bɔ fɛnba ma ko nka a ka nɔgɔ mɔgɔ kan ala y'a nɔgɔya maa min ala k'a nɔgɔya n ye o tuma na o bɛ min yɛrɛ na sisan hadamaden a ka kan i k'i sɛmɛ ka sara ala ma kow ɲinini na i k'a dɔn k'a fɔ anna min asbabi taysirillahi taqwallah ala ka nɔgɔya sababuyaw wala kow ka nɔgɔya hadamaden kan i b'a fɛ kow ka nɔgɔya i ye a sababuya ba a sababu telima o ye ala ɲɛ siranya ye ni siranna ala ɲɛ fɛn o fɛn ye fɛn gɛlɛnman ye ala b'a bɛɛ nɔgɔya i ye bari ala ko wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran ko maa min mana siran ala ɲɛ ala bɛ nɔgɔya k'o ye a tɛmɛna ka kɔɲɔw na dɛ o bɛ hadisa in bɛ nin bɛɛ de yira hadisa in na tuguni a b'a yira na k'a fɔ ko lasili ko bɛɛ lajɛlen kunkolo min ka bon ni fɛn bɛɛ ye fɛn min bɛ ɲini fɛ fɔlɔ la ko bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛla la o ye ala kɛlɛbanciya tawhidu ala kɛlɛbanciya i mana ala kɛlɛbanciya ka da a ka jɔnke muhamadu sallallahu alaihi wa sallam ko y'a ka ciden ye ko sabati ko faraw kan u fila de bɛ taama ni ɲɔgɔn ye u tɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na dɛ ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ni sɔnna ala ma ka ala bɛ yen nɔ muhamadu ka ciden ye ma sabati foyi t'i bolo fo u fila de bɛ marcher ni ɲɔgɔn ye u se ka taa ɲɔgɔn kɔ fiyewu hadisa in na tuguni a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko jaga a y'o pere fo k'o kanda sun ye ka d'a kan o ye hakɛ gɛlɛman dɔ ye a ye sun fana kanda hiju fana kan
kadaka sun o bina sanwosa no sera bisun jagadun anam hijudun o ye ishi kono shi kelen de wode wajibi to mana tuguni aye masalai aya daira nyingal bagaina ka ko ala adulluka ala babil khair mamin be nyinga fona ba ni ba fe ka lakunu ka faye fo chogola hakili bi se ka ta chogo minna abi se ka famu ya chogo minna aya fo chogola ko sunye tanganaye abi harama dembale mana kuma fo bara kolonkew ngalon tigew fil baganto bara kelu abi tangola wala abi tanga ka botasma yarama bar alako ko sumbi ke ala kelen pede wa ala de bi sara ni sunye bara da harama denga bara be la jelen baye famana ke sun ala de bi sara ni ka sunye anaka saraka tili fata munja ko foanye ko saraka abi khatawu fa ko mi jibe tasma fa choga minna akmana ningonde hadisa ni al-allaban anana yiranna kafo an ganjanto an neuna ambe kuma munun fo an ganjanto lore nambe kuma an ganyuman fo ni nyumante an gandade mo nenini mo korofoli kuma jugu fo mo ma anga nen tanga kabama note ni ibe kuma jugu fo no ne ka nyuman non to ka pese la radonna ni alama farika abina ke bare bolore arga ngisi ka tanga kandeli kuma nyuman fola ka ngisi kuma jugu fola anna nyogon nyogon cheko kuma ninde ye fem fitiniye an sera ga min fo hadisai ngonon hadisai na ko ne ne yunkoro loka bo harama denga kojugu harama de inne ko nudugu manaje sunfum bela jere mbi madan nende bebi majiga aywa ere yanga ko patron yere ni etilena amra jele mbitile ni ejengana amra jele mbijenga ala kande me anga se kan nenguntanga kan sunfum bela jele ntanga kabo bara jugum ni bara kolon ni ala ko ta baroma ala ka nyuman sira ala ko adu ankoro ala ngisi juman sirawma ala ka yafa ambela jelema ambange baw ambufo anga karamo ambufo jenyo la melekelaw mimbe yoro foli be katara bela jelema ami duawu kuye ami duawu nyina ofe anga furew ala ko hine ala ka yafuma ala ka barara no yawe uyanko minna ala ko no ya anu bidaje minna ala ko no ya ala kan yerenya yen dumina ami sekatara ulama anga tamade mun bora jefe wena folo nyina utara doni nyina ala ka sawu nyanke ankele gelembela geleye donu nyuma na folo nyuma ala ka donuma ala ka sutura wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh muhammadu ka amin sorona le tige kira muhammadu ye